Tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muga anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muga ani wore aton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muga ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muga fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengele soro ba maliba ali konnala. M5 RFP ulu kelen ko feka RBO lovla anifla walima kle saba oboyangu di comité stratégique nyama mani o Dr Shugel Kokala Maigay akabo akara jorofa kasangani okoni ke balie ulu koni Shugel Kokala Maiga bo hajor lani wakatina mayina ko fe kuna funya we ayira ka fo juma temene marsikalo kle folo orange money barakala do koni bolani mauka wari ko makele era kuma lami ka wari bitay jo fo sefa wari million nani boyanko Nigeria ka ulu fe no ayira la ka fo musubina ni ani wolonvla boyanko ulu de koni tunna hanake malo koni uta katununi uyi ye araba e marsikalo kli woro samba flani mugannani o mun soxlenu anani wagatina maliko no maliko ka maliko na funi bolo sirofe o bela jirale nyantuma ho bismillah ka kuna funi o keneka inafanya fawina bakuruba kuna furina togo yamina jakulu mimi anga jamana kuna mouvement M5 RFP kasangani olu konna koni furuku ye mi senfe jakulu koni mauye RBO lovla anifla ni uye kile sababu yanko odi comité stratégique nyamama ni uye Dr Shugel Kokala Maigay aka wuli ka joka ajenyoro finka ajoyorofa aka nyama ya joro kasangani olu koni kebali awal mahukala yunu sabati balia ni wakati na ukoni Dr Shugel Kokala Maiga bo ajoro la ama fo akalambi kosobe mouvement M5 RFP Nala. Police national directeur général ale koni kuna fonia da fasoden kelen la bela jirale kuloka ko kerenkerani la shifina ka dawri koni bino munu nye mutoba boli lawi o koni be wuli ka mutoba uta ka boli ba mako faba konna la chuko mi kadu ye kerenkerani la siraba dawla mi koni misega ke sababu ka ma koni ka nyana maya koni ko bla faratila o kama kuna fonia koni ndara ni wale ke baka kelen la bela jirale ka ko uka da bla kada ka ni mami koni mnena la anyankilita ote amita mayina ka olu feno kuna funyo ye ayira ka foko orange money barakala do ale koni bolani mauka wari wayira ka foko ni wale koni meke mayina ka fa be wakati chambo kadaka ko temene tayre konna ni orange money tigi koni mami koni nana depo wal mahire konna ale feno aba foko irezo koni tega son wa mamun koni yuka depo ge aba foko ni irezo sona ko wari koni ubetaka aturo de sefe fo mado koni nana kana ika wari koni chimi mitijo fo sefa wari million nani boyankola wari mini amasekata kada kaya ayira ka foko iresore konte ka songa kuni ireso sona doron ko ale koni be abla kata mautora odilani orange money barakela nyere koni bolani moko chama koni ka wari ni chugo yaina kasangani mau koni ka seriali we ayira ka foko ni wale ameke mayina kono abe wakati chamambo abe sanche mambo mi koni keleme dikumbai kosobe ayoro sigibaga mo uka wari chili ko nuga wari la sorole ko la orange money koni sirafe amita bajangara marabolo la kabini tenedo marsikalo klenani samba fla ani muga anani femye jabai o koni foire koni damnela olu feino o koni ayira ka fo koni misake sababu nyuma ubese ko ka fere fo koni labo chuga mina ka u fere noya o konnala Demi ye dogokun fla formation koni mina ke Bamako faba konna la Seneko bina kuka min koni mina ke sabuye ka sega machama koni la kodonia sene koni nafa ani ake chogo nyuma ula chogo ya mina
min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galonbɔne da. Burem Sidi Amar ni o bɛ dire marabolo kɔnɔna la, fɛn min ye olu ka dɔgɔtɔrɔso ni o ye centre de santé communautaire o kɔni jibondo dɔ kɔni jɔli birikidi fɔlɔ dara ka sanga ni marisi kalo tile 4 ni o kun ye tɛnɛndon ye. Foroba kalanso minnu kɔni bɛ Bamako kɔnɔna la ni wagati na o lakɔlimɛturu kɔni ye baarabila dɔ daminɛ min kɛra kabini tɛnɛndon. Ni baarabila yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ k'u kɔni bɛ a ɲini u ka kalo tɛmɛnen ni o ye février kalo o saraw kɔni kɛbaliya k'u bɛ a ɲini u ka sara u ye. Ko ka muso sendo damatɛmɛ wale ani binkani wale fo ka taa se banbagaciw ka waleyaw kɔni kɛlɛlima ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. O de kɔni senfɛ fɛn min ye conférence dɔ kɔni labɛnna kunungo marsikalo tile 5 san 2024 min kɛra Wildafo kɔni fɛ min kɔni kɔkɔrɔma donna fɛn min ye ambassadeur de l'USA ni o ye Amérique kɔni ambassade min an ka jamana kɔnɔna la. Gawo ni wagati na hali n'a sɔrɔ an ka jamana faamaw ni u y'an ka fintigilakaw ye olu ye sebagaya kɔni sɔrɔ yen nɔ ni Gawo kɔni bɛ Mali taya la nka o kɔni t'a bali ko nin yɔrɔ kɔni sigibagaw dekun bɛ u kan ka d'a kan n'u bɛ fɛ ka bɔ Gawo région kɔnɔna la ka o kun da kɛrɛnkɛrɛnya Niger kan u kɔni kan ka wari hakɛ dɔ kɔni sara min kɔni wajibiyalen don u kan État islamique maaw kɔni fɛ ni o ye banbagaci tigilamaw kɔni ye n'i ye a ta k'a lajɛ bolimafɛn kumaba ninnu olu caman kɔni bɛ miliyɔn 1 ni sara walima o sanfɛ wa fɛn min ye bolimafɛn fitinin olu kɔni bɛ 100 de kɔni sara walasa u kɔni bɛ se ka u ka taga ni ka segu kɛ cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigériyakaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko Nigériyakaw olu fɛ yen nɔ muso 47 bɔɲanko olu de kɔni minɛna ka taga n'u ye waleya in kɔni kɛra banbagaci tigilamaw olu kɔni de fɛ kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra Jumado Borno marabolo o kɔnɔna la. An bɛ taa Côte d'Ivoire ni wagati na Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ a dugu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Wangolo jiko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ a bɛ kalo 8 bɔɲanko bɔ bi o de kɔni kama ni yɔrɔ marabolo sigibagaw kɔni bɔra ka u dama kasi cogoya min na walasa fɛɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ u ye u bɛ se ka ji lasɔrɔ cogoya min na. An bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen nɔ ni wagati na Américain maa caman olu kɔni ye u ka kalafiliw kɔni kɛ u ni kan cɛbɔ ye académie ye min kɔni ka kɛ u ka jamana kɔni ɲɛma ye novembre kalo nata la nka wagati kelen na Donald Trump ale kɔni ka ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ se ka sebagaya kɔni sɔrɔ ni k'i hale kɔni kan cogoya min na walasa ani Joe Biden na se ka ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ kalafiliba yɛrɛ kɛnɛ kan. Hame an ka kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la se na dolaci Paris Saint-Germain ni wagati na olu kɔni qualifiera ka taa quart de finale kɔnɔna ni o ye Ligue des Champions kɔni baaraw ye ni kɔni mina ka a siɲɛ fɔlɔ ye san 3 tɛmɛnen kɔfɛ Ala ni Kylian Mbappé ale sababu. Ayiwa ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira la aw ka mɛn sini Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.